Awni yangma bi amina jɛgɛ de jeni jɛgɛ jenini kɔni ale ni fɛn bɛɛ ka di dɛ zarafa ka tobulu bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoni 37 saba fila kelen fu ani falaki wa aka dɔn k'a fɔ ko sunkalo ukun kɔnɔna na zarafa ka sponsor tɛ dɔwɛrɛ ye manɛ sugrivani kɔ koyi awɔ manɛ bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yen Mali la maliyɛndenw fɛ Yana an ka jɛgɛ baara daminɛ an bɛ bozo fo dɛ n'olu ta an bɛ se ka nin jɛgɛ kuloba fasugu sɔrɔ an b'an ka jɛgɛ ko k'a jɛ pasi a kolen jɛlen pasi an b'a cirinjiri tan cogo in na baara ɲɛna an bɛna kɔgɔ k'a fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni fɛn wɛrɛ b'i bolo mana foroko fimani kɔnɔ min tɛ kwa ye i bɛ se k'o k'a la dɛ an bɛ mutardi kuyɛri baɲɛ kelen k'a la vinɛgiri kuyɛri baɲɛ kelen n'a sɔrɔla ko nemurukumuni de ka di ye i bɛ se k'o nin k'a la an b'an ka marinade binkɛnɛ k'a la n'o tɛ dɔwɛrɛ ye poivron layi persil poivre mugu kɔfɛ épice mandi min b'an bolo an ka nasansigi kɔnɔna na an b'o k'a la maa kɔni tɛ se k'a fɔ ko jɛgɛ man dimi dɛ nka an ka soja dɔɔni fara kan n'a sɔrɔla o b'an bolo o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka tulu fitinin k'a la k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ an b'an ka kɛfɛn ninnu kɛ k'an ka jɛgɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen labɔ o kɔfɛ an b'a datugu k'a bila kɛrɛfɛla la yanni an ka jenini dabɔ miniti 30 bɔɲango walima heure 1 bɔɲango miniti 30 selen tɛ nin an bɛ tulu dɔɔni jɔsi an ka giri la waasa a kana na taa bara la o kɛlen kɔ an bɛ sɔrɔ k'a minɛ an ka giri la sa k'a jenini dabɔ awɔ bita in na ne bɛna n ta in jeni charbon de la i b'a jeni cogo la jeni cogo min yɛrɛ bɛ e lafiya an ka jɛgɛ dalen tɛ nin dibi la an fɛ an bɛ to k'a marinade ji salasala tɔ an bɛ to k'o jɔsi a fan 14 bɛɛ lajɛlen la jɛgɛ jenini t'o bɛɛ bɔ miniti damadɔ an yɛrɛ b'a ye a kɔ n'a ɲɛ a bɛ sin ka jenini dabɔ ten dɔ waasa an ka jɛgɛ ka ɲɛ an bolo kosɛbɛ n'an y'a ye k'a bɛ ka sisi dɔrɔn an b'a mabɔ dɔɔni charbon na an b'an ka jɛgɛ bila ka wusu o temps kɔnɔna na an bɛna saladi kunkurunin dilan ni nura ye awɔ nura kɛmɛ ka mayonnaise bɔ bi dɛrɛ an bɛ mayonnaise k'a la kuyɛri baɲɛ 2 bɔɲango ka tulu dɔɔni fara a kan an bɛ kɔgɔ k'a la i bɛ kɔgɔ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an bɛ mutardi dɔɔni dɔrɔn tɔnna la ka sɔrɔ k'a ɲami ɲɔgɔn na sa sunkalo ukun kɔnɔna na nura mɔgɔ n'a mɛn ni pari ye dɛ wa a ka dɔn k'a fɔ ko faama fara fandan kan bɛɛ lajɛlen de ta bɛ sɔrɔ a la koyi aw dan ye dɔrɔn nɛgɛjuru min bɛna tɛmɛ ja kan aw bɛ kuma olu fɛ i ka paniye b'i sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la u b'a modèle bɛɛ dɔ yiri la ka tila tuguni k'a prix bɛɛ dɔ f'i ɲɛna baara ɲɛna an ka saladi ɲamina fo k'a ɲɛ an ka jɛgɛ fana selen tɛ nin jɛgɛ jeninen ni fɛn min ka di ye e k'o fɔ ne ye ta commandeur la aw bismillah